Balma a bisimila ni 223 sanfɛ ni ye mɔgɔ kura de i bɛ se k'i abonné kana ɲinɛ ka cloche de notification activer walasa i bɛ se ka bɔ an ka video kura bilataw bɛɛ lajɛlen kalama cogoya min na. Bi ye alamisa ye juillet kalo tile 13 san 2023 ye. Kibaruya damadɔni b'an bolo an bɛna min walawalalen da aw bɛɛ lajɛlen kulo kan. Bakuruba kunnafoni na an bɛna kuma Usaz Tarawele ale ni Milimo kan. Olu kɔni bɔra ne ka video dɔ kɛ dɔnkili dagali a n'a dagabaliya kan. U ye ɲɔgɔn jaabi bonya kɔnɔna la an bɛna kuma o de kan. O la nin video in ka di kosɛbɛ m'aw deli a y'a lajɛ fo ka taa se a laban na walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni kunnafoniya ninnu bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna cogoya min na. Komi n y'a fɔ a ye video daminɛ na cogoya min na Elhaji Yusuf Tarawele ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Talibi la a bɔra ka video de kɛ video min n'a ko k'a bɛ ka kuma a bɛ ka video in kɛ k'a adressé a kɔrɔkɛ la n'o ye Elhaji Milimo ye Nsahel. Mun de ye Elhaji Yusuf Tarawele di Talibi bila ni ka nin video kɛ ka ɲɛsin a kɔrɔkɛ ma. A b'a ye k'a fɔ Milimo Nsahel kun welela plateau dɔ sanfɛ plateau min sanfɛ ni u ye ɲininkali dɔ tɛngu a la ɲininkali min ni ale bɛ kuma dɔnkili dagali a n'a dagabaliya silamɛya kɔnɔ. A b'a ye k'a fɔ Milimo Nsahel sɔrɔla ka na ni ka hakilina di. O ɲininkali hukumu kɔnɔna la u nana ni ka misali ta Talibi de kan komi a bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogoya min na Talibi y'i sen bɔ dɔnkili la ni maa caman sɔrɔla k'a fɔ ko a tubira ni ka segin silamɛya ma. O la mɔgɔw kɔni hakilina taara mun de kan ko dɔnkili yalima silamɛya don wa walima a tɛ silamɛya la de. Bari sabula an bɛ don min na ko bi diinɛ kɔni sama-sama cayara kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔnɔ yan nɔ. O hukumu kɔnɔna la an b'a ye k'a fɔ Usaz Tarawele n'ale bɔra ka video dɔ kɛ ni ka kɔrɔkɛ jaabi mais video min don a ye jaabili kɛ ni ka hakilina di bonya kɔnɔ ani karama kɔnɔ. Ni ne an ka jɛ an k'o video lajɛ a b'a la ka min adressé a kɔrɔkɛ Milimo Nsahel la. Auzubillahi minash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala k'an bɛɛ sababa ma. A tun kɛra fama ye dɔɔni n tun ye caman bɔ kuma la ka caman kɛ kalan na mais wagati dɔw la kuma wajibiyalen don mɔgɔw kan ka d'a kan chaque fois ɲininkali mana kɛ dɔnkili ni diinɛ la exemple bɛ ta ne kan. An balimakɛ Elhaji Milimo a ye plateau damadɔni kɛ donc chaque fois question bɛ tourner autour de lui i bɛna kɛ Talibi ta ɲɔgɔn i tɛna kɛ Talibi ta ɲɔgɔn ye dɔnkili dagalen don ou bien a dagalen tɛ. I ni ne yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye n ye min fɔ n bɛna segin a kan. I ko k'a tɛ kuranɛ fansi ko dɔnkili dagalen don ou bien a ma daga a hadisa tɛ yen a foyi tɛ yen n ko awɔ tiɲɛ don n ko mais Milimo ne mɔgɔ si tɛ kodɔn ka tɛmɛ Ala kan. Ala ye diɲɛ fɛn bɛɛ expliquer kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ i ko awɔ n ko yɔrɔ a ma da maga dɔnkili kuma la n ko awɔ n ko bon ça veut tout dire Ala da ma maga kuma min na yɛrɛ ça veut tout dire déjà n ko i hakili jagabɔ o kuma in kan an danna yen nɔ an ye dugawu kɛ ɲɔgɔn ye mais chaque fois question bɛ répéter ne yɛrɛ tun ko n tɛ kuma dɔnkili kuma in kan kosɛbɛ mais aujourd'hui bi diinɛ kuma la c'est très important bɛɛ bɛ fitinin min dɔn bɛɛ k'i da maga o kuma la Ala k'an bɛɛ sababa ma. Elhaji Milimo yɔrɔ i bɛ seli i bɛ fatiha kalan i bɛ dugawu kɛ i yɛrɛ ye ihdina siratal mustaqim siratal lezina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin amin. E yɛrɛ bɛ ka dugawu kɛ i yɛrɛ ye Ala k'i bila sira kan sira jumɛn sira jɛlen a ye minnu kanda ka minnu kisi olu ka sira nka minnu y'a ladimi minnu filila i kana bila olu ka sira kan yɔrɔ e yɛrɛ bɛ seli i b'o dugawu kɛ i yɛrɛ ye. Sira jɛlen a ye minnu kanda k'olu bila sira jɛlen kan e b'o mɔgɔ kelen jɔn dɔn o sira in kan min delila ka dɔnkili da ou bien ko hali min ni dɔnkilidala jɛra e yɛrɛ b'o dugawu kɛ i yɛrɛ ye. An ka kuma dɔnkilidalaw yɛrɛ ni Ala cɛla la dɔrɔn dɔnkilidalaw yɛrɛ ni Ala cɛla la mɔgɔ si ka n'i da don a la i yɛrɛ k'i sigi k'i miiri ni Ala cɛla la n bɛ ko min kɔnɔna na a ka ɲi ou bien a man ɲi a jaabi bɛ bɛɛ bolo mais n ka kuma t'o yɔrɔ la pour que kana polémique créer nin yɔrɔ la n m'a kɛ kɛlɛ n ye yafa deli dɔnkilidala bɛɛ fɛ parce que ne ka umura kɛ wagati n tun content don kosɛbɛ ni tun ye ne yɛrɛ ɲininka silamɛ yɛrɛ tɛ yen dugukolo sanfɛ ka tɛmɛ ne kan donc n ye kuma caman fɔ mais après n ye yafa deli dɔnkilidala bɛɛ fɛ dɔnkilidala bɛɛ ka hakɛ to i y'a mɛn hali sini ni dɔnkilidalaw bɛ jɛ n'u ka di ni minnu bɛ se ka ɲɔgɔn ye an bɛ ɲɔgɔn ye ni minnu bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni minnu bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira an bɛ se ka ɲɔgɔn bilasira ka d'a kan Ala ye yɛlɛma masa ye i bɛ dɔ lajɛ bi k'i bɛ tigɛ o la nka sini o bɛ kɛ aw ka yɔrɔ alimami ye
ina fo ibe almami do ye shini ko ni almami shini bi o fana be ke yoro do xam mo langule min kadi ala ya abodi ke ala kan be bla sira jelen kan ala kan be la kana ala kan be sabati ala kan laban ko nyuman di an be ma vraiment haketo bala nin dona ere milmo gasila walma nin dona dongli dala wore gasila ntume fe vraiment kan ni éclairci kan ni kuma ni yoro info kada kan bi imana ke exemple jije ka ke exemple nyuma surtout dine islamaya fo ita kofe milmo umra ke ye hiji ke kuna jabade do men tado ni yere ba don quoi vraiment kuna jabade do ala ka kuna jabade do ya rabbi ala ki sabati aka ala ki ka umra menele ala ki ga hiji menele ala ka laban ko nyuman di ma ya rabbi ala ka garske nyuman di ma ala ki ka demaya balo ye ala ki balo islamaya ka ala ki fatu lima ko mi yaw yere bura ga video in party le aw ya na jumane soro ni ga fa Oustaz Traoré aya ga fo video won kon na la boya kon ba kon ko sobe yere de o to menen ko fe amba ga fo El Hadji Minmu en sa la le fona bura ni ga version folo aga kuma kon na la yere kuma chama fo ko ni ya le ba fo bi ko dongli da cho de ba to ni dongli bi daga ko dongli da cho de ba to ni dongli fana ti daga ko bari ale ka dongli fana ya to kera sababu ya ale ma na le tara hijila ko bari sabula ale se ka fo ka dongli da cho kon kan ne ko bari ko ma chama soro la mulu ya le wole ka fo ale yana ko ale ka dongli kera sababu ye ni ko lu bo ko la ngulu chamana o dine kon be ni ga se ka anjugo kon ye nale ga dongli kera sababu ye ni ka ma wara bo jugo la ba fo alhamdulillah o tare ga fo yara ga video kono kuma na fen chama ga mulu nafa ka bo ko sobe islamia kono ale na ramadan yara kono o deli ay video le fo ka ta sala mama pour que abse ga famia chama sora la choga mina. Assalamu alaikum, mon frère Youssouf Traoré, Mboraki ka vidéo ici sur les réseaux sociaux. Alhamdulillah, ala khambe sabama. Nya ya jaran kuma unyana kojugu ka bo juste ka fitini un faraka. Ira befo, la question tourne chaque fois plateau ou sans fait. La question tourne autour. Bonne question nana chaque fois ibna ke karsata nyoy ibna ke karsata nyoy comme si étain main car ça taille kain. Dans ce moment, moi je me retrouve en position nakmantain fanaka. Voilà. Au-delà maintenant, on a été sabenente oroshi donc voilà. Famia udea ke oye mo kungolo bon. Même basé minka kewale. Même basé nyuma juguma nebe kuma odeka en watibe. Moi, quand la question posée, est-ce que mega nyuma ne kewa? Est-ce que mega juguma ne kewa? Parce que Allah au donne il faut mami mana nyuma nge ibato no soro, mana juguma nge ibato no soro. Donc voilà. Donc mana odeka un nyondon bité mba don faut être na temenene et respect ko. Parce que respect de ira nyona. Neka événement badena ere bekenyi o tente nyina olu fengo. Do ala kan be sabama ya rabbi al sala kan tinto nyona mais juste ka a fo mo ye dron réseaux sociaux de don plateau kan ibisigi do be na fendo tige uniquement areka intérêt kama ka intérêt kama tabena chaîne mi ngale makotola mais ni parti ni meso nga bezi wule anga page be suivre anga chaîne be suivre donc atiki ka intérêt kama dron abo parti nintige na kadi do wore o ba tige ku ko le nyona chugo dola pour que abise ka mangauli donc ne hakilla o de keleno ga cheni chamanke mais juste ka fodron benika famia do sira o tableau famia de ninko be jenatige famia ko be kalana amedo oke ala ka kalanji di kalan ni kodon te kele ala ka kodon dima voilà ihidna siratal mustaqima yere datuna la o edwa unyana mambaya bi suratul fatiha de konnala suratul fatiha diviser les no parti saba parti folo ya la majamuni parti flana o e sheria bayay parti laban ihidna siratal mustaqima bodi kono sira nyanama donc ne be renni ngade est ce que nere tain make sira nyanama ko isawa parce que mamin taranne hijila ay ne ka kuma wa ndonga kuma de fe ko nga kuma we wajulude ko nga kuma ko hal différence tani karamogo tache donc ale bolone ni hiji kaka donc fami bi lase
hijima est-ce que maa bɛ se k'a fɔ ko o tɛ siratal mustaqima ye wa ala k'an bɛn sababa ma donc o ye ne ka faamuya ye ne bolo ja ne bɛ ka min de kɛ a ye n se hali ala ma ne bɛ ka min fɔ n ka fan dɔw b'a fɔ n ye i ka musique a ye n bɔ nin na donc là en ce moment ne bolo siratal mustaqima bɛ se ka kɛ hali o ye donc ala k'an bɛn sababa ma tout dépend de i b'a faamu cogo min sinon je respecte ton choix i ka choix ala ka a ɲa ala k'a kɛ siratal mustaqima i ka duwawu kɛ bɛɛ lajɛlen n bɛ duwawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ aw ka duwawu kɛ n yɛrɛ taalen n ye o duwawu de ɲini n yɛrɛ fɛ ala kana fɛn bɔ n da fɛn min bɛ n jeni sini donc n b'o duwawu de ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa i kɛra cogo cogo i tɛ diya bɛɛ ye i kɛra cogo cogo i tɛ goya bɛɛ ye donc k'a ɲini maaw fɛ an ka duwawu kɛ ɲɔgɔn ye c'est juste ça an mako b'o de la fɛn min b'an fara ɲɔgɔn kan an k'o minɛ c'est ça l'essentiel mais fɛn min b'an diviser an k'o to yen voilà merci beaucoup hakɛto b'a kan salala muhamadu